ne kɔni tɛ se ka to ne ye cogoya ɲɛfɔ ne bɛ se ka fɛn min fɔ aw ye dɔrɔn o ye kunnasini ne wulila n ko n b'a ta n bɛna taa dugu dɔ la ko n taa n'a ye n bolo ne a bɛ ka fɔ min kɔnɔ waati min kɔnɔ an y'a waati dayɛlɛ a t'a kɔnɔ n ye n ka basi kɔnɔ sokɔnɔna fa si tɛ yen nɔ n ma min lajɛ n m'a ye n ye n ka baarakɛdenw wele k'u ɲininka u k'a lajɛ so kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ ɲinɛni bɛ a ko k'a bila yɔrɔ min na an ye tile fila kɛ an bɛ k'a ɲini an m'a ye ko ministre de la culture de téléphone ci ma ko n bɛ ko o kɛ ko n ka taa déclarer direction des douanes ni polisi la ne y'o dun de kɛ n taara n'a ye polisi la ka taa ko ɲɛfɔ n b'o kun fan de la t'a dɔn mɔgɔ min sera ka na n ta ka fɛn dabaliban bɛ an yɛrɛ la ne bɔra yen nɔ kunun de kunnasini ne bɔra yen nɔ kunun n y'a lajɛ ka taa direction des douanes na mɛ n taara bin direction régionale kan ministre ko ko n ka taa direction ba yɛrɛ de la donc n b'a a lajɛ komi bi ye 1er mai baara tɛ kɛ yan nɔ sini sɔgɔma n bɛ soli ka taa yen nɔ ka taa directeur national bɔ ka kuma ɲɛfɔ min b'o n'u bɛ se ka n dɛmɛ cogo min na walasa kun bɛ se ka don a la tunu cogo la a bɛ taa cogo la ne t'a dɔn a kɛra n bɛ cogo o cogo karosi kɔni tun bɛ ne bolo so kɔnɔ n yɛrɛ si so kɔnɔ a tigi donna a fɛ ka taa a y'a ta ka bɔ a carton kɔnɔ ka taa n'a ye karosi ne bolo bonya don quoi bonya min don ni maa minnu bɛ baarada kelenw kɛ n'olu y'a ye ka bonya da i ka baara kan k'a yir'i la k'a fɔ i ye fɛn min kɛ fɛn kulo girin don i to an ka diɲɛlatigɛ fɛn na o bonya kama wari ma d'a kan mɛ fɛn don a ka girin sanu ma ne bolo o de kama a tun bɛna n da kan kɛra jigitigɛ sugu dɔ ye a tɛ yen o de y'a to minisiri yɛrɛ wulila k'i jɔ n b'a kɛ cogo o cogo ka se a tɔgɔ di direction des douanes na ale yɛrɛ ye ministre de la sécurité prévenue ka ban donc bɛɛ wulilen don k'i jɔ sen kan trophée in bɛ karosi in bɛ ye cogo o cogo a bɛ ye ni ala sɔnna ma ne yɛrɛ dalen b'o la anw ka baaraw tɛ ban o ko kuma min b'an bolo yan nɔ caman b'an bɛ ka baara k'u sigi ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ fɛ yan nɔ n b'a fɛ ka n tɛ se k'a fɔ bibliothèque don mɛ n b'a fɛ k'a kɛ ja bɛ se ka lasigi cogo min na so kɔnɔ k'a kɛ hali n'a ma kɛ musée ye ka fɛn kɛ o de tun jɔyɔrɔ bɛ n ni tun y'a fɔ an ka minisiri yɛrɛ ko n'a bɛ se ka n dɛmɛ cogo min na o kɔni n b'o ɲɛɲini mɔgɔ ma n'i ye nin kɔrɔ fɔ mɛ n b'a ɲɛsin ka sugu bɛɛ ma min bɛ se ka n dɛmɛ walasa n bɛ se k'o kɛ ka taga i yɛrɛ ɲɛ bɛ so la ɲɛ b'a salon na ɲɛ b'a fɛn na fɛn bɛɛ so dannen don ka bila a kama ko mɛ a tɔ tora k'a kɛ fɛn dɔ fana tɛ se ka barafara kɛ se ka kɛ kunfɛ ko minnu b'a dɔn olu k'i dɛmɛ de a k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la a bɛ si sɔrɔ i b'a dabɔ min kama fana a bɛ k'o ye o de tun b'a ɲɛ